Bi ye arabadon ye, juin kalo tile 8. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ ko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ko dɔ farala tajiw sɔngɔ kan. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲa la, olu yɛrɛ la k'a fɔ ko kunun juin kalo tile 7 kɔnɔna la, sɛbɛn bɔra gouvernement yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko bi min ye juin kalo tile 8 ye, ko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ko dɔ bɛna fara tajiw sɔngɔ kan. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛya min na, ni o gɛlɛya bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen la, ka sababu kɛ Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛ kɔni sababuya ye, ko tajiko gɛlɛyalen don yɔrɔ caman. Ayiwa, o de hukumu na, gouvernement ale kɔni ye nin sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara Mali taw kan. Ayiwa, a y'a yira k'a fɔ ko essence ni ale yɛrɛ litiri tun ye 150 ani tama damadɔni ye, k'o yɛrɛ o bɛna kɛ 160 ni tama fila ani buruburuni ye. Ayiwa, o min ye gasoil ye, n'ale tun ye 150 ye ani dɔrɔmɛ 2, ko o bɛna yɛlɛma ka kɛ 160 ye, ko ani dɔrɔmɛ 1 ani buruburuni ye. Wa o bɛɛ sen fɛ, gouvernement y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na bi, ko n'o ye gɛlɛya wagati ye, ko olu kɔni ye min ye essence ale ni gasoil ye, ko olu kɔni ye dɛmɛ don walasa u bɛ se ka dɔ a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na k'a feere jamana kɔnɔdenw ma. Ko sinon, ko n'o o kun tɛ, ko nin bɛɛ lajɛlen kun min yɛrɛ kun ye gasoil ye, ko ale kɔni tun bɛ taa 200 ani kɔ la, wa essence fana tun bɛ taa 200 ani kɔ la. Ko olu ka dɛmɛ in na walasa jamana kɔnɔden bɛɛ ka jɛn k'a sɔrɔ nɔgɔya la, ko olu ye nin baara ninnu kɛ, ni an b'a fɔ nanzarakan na subvention ye. Ayiwa, u y'a yira k'a fɔ ko ɲinan san na, n'o ye san 2022 kɔnɔna na, ko jateminɛw kɔni na, olu tun kan ka perdre wari min na, ko o tun bɛ taa miliyari 87 la. Nka ko an bɛ wagati min na bi, gɛlɛya in kɔni hukumu na, ko olu bɛna perdre min na, k'o bɛ taa miliyari 415 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ye. O de kun na k'u bɛ welewele bila min ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye, bɛɛ ka nin wari ninnu matarafa, wa i ka baara kɛ ni ninnu ye, ko ka taa wagati n'a tagabolo la, sabula gɛlɛya de bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Wa ko u b'u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo, maa minnu y'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka nin baara ɲuman kɛ u ka jamana kɔnɔdenw ye cogo min na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kibaruya ye, o de ye k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ kɔni yɛlɛmana Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, wa a baaraw daminɛra.